Ame foli ni tanuni di ni jama sanuma in bɛɛ lajɛlen ma. Maa fɛn fɛn y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kɔnɔna la yan. An b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw bɛ aw ka jamukan mun kɛnɛ kan o de ye musow ka bugu ye. Ale ye jamukan ye. Jamukan min kɔnɔna la an bɛ wele bila muso cɛsirilenw ma, muso dɔkɛlaw ma, muso minnu ma sɔn da ka sunɔgɔ ma, muso minnu ko k'olu bɛ wuli ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye, muso minnu y'a dɔn k'a fɔ ko olu ka dɔ kɛ a nafa bɛ se ka se u ka du ma, a nafa bɛ se ka se jamana ma. O hukumu kɔnɔna la sa an t'a bila daga girinda la bilen. Maa welenen min bɛ an bolo a bɛ se ka kɛ hali ni ma ale dɔn i y'a ka produit tɔgɔ mɛn. Maa caman bɛ saba consommer bi mais u t'a dɔn a tigi yɛrɛ ye jɔn ye. O hukumu kɔnɔna la sa ale de bɛ an bolo yan nɔ ni o ye Madame Tarawele Mariam O Tangara ye. An ka jɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kunna. Madame Tarawele, an y'i wele i y'an ka wele jaabi an bɛ i fo o la. An b'a fɔ k'i bisimila musow ka bugu ale jamukan grand public ta ko fɔlɔ an b'o o kɛnɛ kan a invité kɛra e de ye. An bɛ i fo o la. Ok. Folikan jumɛn b'i bolo k'a di ni jama sanuma in ma? D'accord. An wula an sira hɛrɛ la Ala m'an tilenna hɛrɛ la. Ala k'an ka laɲiniw sabati. Sani n ka don kuma kɔnɔ n bɛ Ala fo n bɛ Ala barikada ale min ye bi donba in jira an na. N bɛ n parents fo n b'u waleɲuman dɔn. N bɛ n furucɛ fo fana n b'a barikada ale min sɔnna n ka na kɛnɛ sanuma in kan. O tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ foli bila Yayi TV ma ale min fana ye Shaba Production wele ka na pour que ka se ka visibilité d'a ma. N'o tɛmɛna n bɛ an ka parrain fo qui est le Ségal de la Chambre du Commerce n ka foli belebeleba b'a fana ye. O kɔfɛ an bɛ nin jama sanumanbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a sababu kɛ fɛn fɛn bɔra so ka na émission in lajɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tagatɔla sɔrɔ. Je vous remercie. Merci beaucoup. An ka jɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Madame Tarawele ye o kuma la. Ayiwa an ti a ko bila daga girinda la. An bɛna an ka ɲininkaliw tengu Madame Tarawele la. A bɛ se ka kɛ ne ka ɲininkali kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ sɔrɔ public bolo. Kɔfɛ an bɛ kuma di aw ma ni aw hakilina ye min ye ou an bɛ fɛ ka ɲininkali mun tengu Madame Tarawele la aw bɛ se k'o tengu a la. O la Madame Tarawele an bɛ taa ni an ka ɲininkaliw ye. Okay. Yala an bɛ se k'a dɔn Madame Tarawele yɛrɛ ye jɔn ye? I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔniya? D'accord. Ne ye Mariam Ousmane Tangara ye. Je suis la fille de Ousmane Tangara et de Fatoumata Traoré. En plus de ça, ne ye coordinatrice régionale des petites et moyennes entreprises ye Kayan. Ni dɔ b'a se k'a fɔ n ye présidente ye cakɛda mankamanu ani cakɛda fitininw présidente ye n ye. N ye Shaba Production fana tigi ye. Ok. Ok, o ɲininkaliw faamuna. Mais yala i yɛrɛ i bɛ bɔ min Kayikayi ye wa walima i bɔra fan wɛrɛ fɛ ka se an ma Kayi yan? Non, je suis native de Ségou. Ne Ségou ka de ye. Né à Ségou, grandi à Ségou. Oui. Ok, mais sɔni Madame Tarawele yɛrɛ ka don nin baara in na, i bɛ se k'i ka parcours scolaire i bɛ se k'o dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna ka na se i ka nin baara in ma wa? D'accord, o diyara n ye. Groupe central la n ye n ka premier sigili kɛ groupe central la. Donc n ka second sigili n y'o kɛ Amdalaye Ala. Après j'ai fait le lycée Michel Allaire de Ségou. J'ai eu le bac en 2007. Donc tagara Bamako, tagalen Bamako, j'ai fait le concours d'entrée à l'IG en technique de commercialisation, autrement appelé marketing. N y'o kɛ. Après n ye droit fana kɛ. Droit privé, n ye option droit des affaires. Donc n ka école parcours n tilala IG la en 2009 et puis n tilala droit fana na en 2012. A ye tɛgɛrɛ f'a kunna. Mais yala sɔni i k'i lancer entrepreneuriat domaine kɔnɔna la k'e to peut-être an bɛ se k'a fɔ depuis i ka école wagati e yɛrɛ kun ka miirina ye mun ye ko i bɛ fɛ ka kɛ o ye? Ou bien ni ne tun b'i hakili la depuis o wagati? Bon, sani n ka n ka entrepreneuriat ɲɛfɔ, maintenant n bɛ une minute de silence demander à toute la salle pour mon père, paix à son âme. En 2009, il est décédé. Une minute de silence, s'il vous plaît. Je vous remercie.
Voilà. Donc, ne ka enfance là, ne ni parents flabe, ni chance sur un flam, parents flabe ka se kan éduquer, ça c'est une chance. Mais ni père de kun gereli no nyogona kosebe. Bo gereli nyogona kuma chamana ni sonjara point do be abulu évoquer ne et kata se 5 points ma. Bon, aga point follow akuma fo nyana ba fo bashaba bli kuna ka fo jenatika la haramaden jigi folo ya yere di mogo jigi kan ka ki yere di kani jigi da mogo shika. Le premier espoir de l'homme c'est l'homme même. Aba jira ka fo mogo jigi laban o ala de ni desara ibi ka ko di alama. O premier point ye. Maintenant ka deuxième point fana akuma fo nyana bara fuke kakapsa baranta nyai ni bara ke fula doni ka koroni wari ye aka ca ala fɛ don nataw la a bɛ i nafa a ka kumakan sabanan kun ye a ko a b'a laɲini ne ka kɛ entrepreneur ye o y'a ka laɲini belebeleba ye parce que ni muso n'i kɛra entrepreneur ye i bɛ temps sɔrɔ pour tes enfants et puis pour ton mari wa fana le métier ne trahit pas son homme i cɛ mana taa yɔrɔ o yɔrɔ n'i taara yen i bɛ se k'i ka baara waleya a ka point naaninan kun ye a b'a fɔ ɲɛna i mana kɛ domaine o domaine na i jija i ka kɛ excellent ye il demande l'excellence dans ton domaine a kɛra baara o baara ye n'o tɛmɛna a ka point duurunan a ko ma ni ni mɔgɔw jɛra i jija i ka kɛ maa ladiri ye ni ni mɔgɔw bɛnna fɛn min kan a bɔ a sira ma n fa tun b'o fɔ ɲɛna voilà. Donc o b'a yira k'a fɔ k'i fa min tun ka di i fa ye i sera k'o waleya. Oui, ala y'a latigɛ. Ala y'a latigɛ fana. Oui. Merci mon père. A ye jɛgatigɛra fa ye o la tuguni. O bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen waati jumɛn de la e yɛrɛ y'a décider ko sisan kɔni ne bɛ taa ni nin baara in ne bɛ taa ni nin sira de ye o kɛra waati jumɛn de la. Bon maintenant ne ye n tilalen ka étude la. Ne ye chance sɔrɔ ka salariat kɛ parce que n y'a fɔ cogo min na n fa b'a fɔ ɲɛna même si ni ye baara sɔrɔ ka kɛ salarié ye baara la ale bɛ fɛ n ka laban entrepreneuriat de la donc o kɔnɔna na ne tilalen école la n ye chance sɔrɔ ka baara kɛ Nestlé la après Nestlé n ye baara kɛ Kalimati la parce que Nestlé la an tun bɛ mangi torobɔnw feere donc n bɔlen o la n nana Kalimati la en 2010. On a fait les deux rives à Bamako, rive droite, rive gauche, on a fait en 2 semaines. Bon, bolé au barafanana, nana bela infusion moro, Lipton, Kengelibalama, ana citronnelle lama, anyolu fana fere febak là. Donc on clalo là, mais en même temps, on kumbe tigani suguruma fana blanc, malgré que kanto au goldéa là, on kumbo au bara waleya. O bara sababu de fana nana Kermali nana appel de recrutement dɔ kɛ candidature féminin donc n postulé o la ka sababu kɛ n bɛ deli ka transformation min kɛ donc n ye chance sɔrɔ Kermali ye n ta ka taga ne ye ɲɔnɔ donc n tagalen ɲɔnɔ j'ai encadré environ 400 femmes muso 400 de tun bɛ n bolo u ye n ta comme expert junior marketing pour que an ka taga fɛɛrɛ jira musow la k'u accompagner u ka baara kɔnɔna na. Donc au bara fana konna na ni chance sɔrɔ hier mɔgɔ ka se k'an former voilà donc kabi ye n y'a nege minɛ toujours ka kɛ dans le domaine de la transformation voilà donc n bɔra kɛr la ala y'a kɛ n nanen an ka contrat banna n nana Bamakɔ n ye chance sɔrɔ ka taa Baramali la donc quand j'ai fait Baramali ça m'a permis également ka boutiques dɔn ka alimentation baw dɔn ka supermarché baw dɔn Bamakɔ. Donc, nous avons Baramali la démissionné dans ONG AVSF là. Donc, j'intervenais dans la zone de Dioïla et Sanangoroba. Donc, en cas de transformation du beurre de karité. Donc, nous avons au bara fanana, nous avons changé sur Mali Semence là. Donc, quel est la chance sur Mali Semence là? Nous avons 6 mois que nous avons mis à Kanakaïa. Quand mon mari a été affecté à Kaï ici, nous avons Kaïa non. Donc, nous avons une activité génératrice qui est bitika sugurma nunu dilan nana kamil soro nous doba le ko baseka donc j'ai intervenu dans la zone de Logo Lakafia Marintro Farakoto Sou Musa Wageya Kakulu Tintiba donc ne kumbi moto bolimbita bara la yenno
Bon, nga activité nana marché fo ñere ya donc a fo la demande est supérieure à l'offre a jara mogo ye be fourndo munu dlan be tiga munu dlan jara mogo ye donc bara flay fana anana ke gele bulu. C'est en ce moment que je me suis décidé de démissionner kabo Kamid là démissionner en juin 2020 et être dans mon propre compte entreprise là en mi-juillet 2020 jusqu'à présent. Donc mbe Chabala dès lors ma bara ñini blin depuis que j'ai décidé d'être entrepreneur ma son ka bara ñini blin. OK, D'accord. Ay tegera fa kuna tuguni. Ambori fo onyana ngo muso dokela muso chesirili oni bonya ka kan oni deme yere fana ka kan. Et Madame Traoré, yala ika entreprise Chaba ibe se ki idado ala ka anyefo anyana wa parce que moko chamanti adon. Chaba yere entreprise fasugo jumay. d'accord, ñini ngali jaranye entreprise Chaba ti dore Chaba est né, mon surnom c'est Chaba. Donc ñi surnom kala parce que mo do be ni munu yo ko luke ñogo fe chaman bendon au nom de Chaba. Donc do yere bi to bo mo be weleli ko ba fa Chaba yika sanike ayika produit 600. Donc Chaba ti do yere transformation agroalimentaire de be ke Chaba la ne ka bara benendo be fronto de bayelema be wiri fana dlan be tiga suguruma ke be tiga kokoma dlan. Et en même temps aussi centre de formation professionnelle agréé au fana be Chaba bolo. Donc on be jeunes formés en agroalimentaire, on be formés en marketing, en développement personnel, en éducation financière, en planification. Et puis même les groupements de femmes parce que ta soro muso bi bara la tiendo mais pour que quoi c'est ka fin soro il ta soro ben groupement ben ka problème do donc a problème de matières premières yi donc a problème d'écoulement yi donc fona ka problème yi il ta soro ou bi emballage munu ke ka produit là ko emballage ou moins. Donc toujours Chaba est là pour l'accompagnement des capacités, voilà, renforcement des capacités en fana ke coopérative ou ni groupement de femmes kuna. D'accord, aux femmes. Et en bétanye fait Alissa. Agno de fa aonyana ngoma welele mi mbe ambolo. O de Chaba production o ya ale fonda striptease ni ale Madame Traoré Mariam Otangaray. Ana bega masala min kansa. O de yala surtout muso yere muso bese ka anga senefon bayele mali bara ki ka bara ka soro fenti bolo ka kla ka fen soro ala ka ke fenye alawa. O kum konna la sa abina adadu fen chamana chogo mina awni ne amese ka family chama soro ula. Madame Traoré, oui. Amese ka don Chaba yere ya ka transformation damneni produit jumay ani ambe domina ko bi produit joli de be Chaba bolo abe min transformer. OK. Comme il y a fait Chaba ya ka transformation damneni tiga sugurumadi. Donc après nana koko ke ni pomme de terre chipsi ke ka logo chipsi ke donc nkumbo ke kabimbi okolnya la kana okolibla nga vanti mi ba fo ko un bon commercial ne sera jamais chômé donc nya ke nga baray donc après kelen ka entreprise Chaba ere bla en place. Dieu merci gam monumbi Chaba bolo o piment mais piment infana anya a essayé ka kla anya doke fronto épicément ani fronto sumala ni benefutini ko wafin. Donc pour que se ka mo traitement ke mo la parce que ta soro do be no tension bula donc se ka do indun donc kama anana ni oyi ambe fronto mugu fana dlan naturel ni épicé ani sumalama. En plus de ça Chaba be wiri mugu fana ke pour les enfants, les vieilles personnes ani mo munu fana mangene et les sportifs aussi. Donc en cas wiri 5 céréales be do fana be c'est au fana accompagné de ni tigani choy. Voilà, donc Chaba au produit de pour le moment et la prestation des services comme il y a fait en formation que un centre de formation professionnelle là. Voilà. D'accord, aux familles là. Am se ka don ambe domine comme bi ma jolle be bara la Chaba ere bolo. Bon, à présent pour le moment 3 personnes de Baraka Chaba production bolo. 2 transformatrices et un distributeur. Voilà. D'accord, Alsa nga jega tikere fo Madame Traoré kuna Chaba.
walasa halisa ka dɔ fara nisɔndiya kan musow ka ko ni muso fasadumani ma da est ce que o ko ka di ya macho bɛ yan nɔ wa voilà muso arura musolu yo kaiba musolu mola kalima di juye musolu yo muso yo kaiba muso yo mola kalima di juye ni muso ka ko muso ay tigara fawre Walembeguma, folilalo mado embeguma. Walembeguma, nena na barola ndeguma. Walembeguma, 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 walembeguma. Kaiba matoya ndeguma. Walembeguma, kaiba matoya ndeguma. Iya nena, walembeguma, ndeguma. Halida la konya ndeguma. Kaidiale majolande guma, kidira diale majolande guma, dibali diara majolande guma, bamako diale majolande guma, kaidiara majolande guma, wala inde guma, pilato musoli onde guma, wala inde guma, dejo musoli onde guma, wala inde guma, kaidi musoli onde guma. Wala indeguma, kaza musoli ondeguma. Wala indeguma, misa musoli ondeguma. Iya nena, wala indeguma. Harina dona konya yoroma, machobe welede. Harina dona denguluma, machobe wele. Harina dona urokilama, machobe wele. Aya bolika kunyala, machobe yala. Kaiga ga machonana, biye salie bitelonga sai. Ame masabaro kadanya. Ame chebabaro chebamini kadanya. Kai jatelu ni mondo vo mundo. Au bene ulala. Aya fa wala de machoma akolo. Dewolo la machola bisatawere. Dewolo la machola babune sangare. Dewolo la machola nyang kontrawere. Dewolo la machola tababa. Dewolo la machola dalagare. Dewolo la machola bintu. Dewolo la machola homa. Dema de macho, ama de macho ofle, na sanga seri flade. Ay ya fa macho ma dem sen yola. Iye, dunya, dunya. Ay longa ba hokede. Wala yo ay sabali. Na makle ya ameni misa. Kaiba chebalu, ni yoga foi kanye macho bolulala. Iye. Ay tonga tonga kuna jama abebo ka wala nyuma no ndasera no to ma awbeninte ay ya fa ma to ma de meseni yala de wala kai muso awgadinye muso kai muso de premier agra fo kai muso e bolone hari ne ton senare ni nana kaiba ne muso kala mi bolo ibe kai ka muso ofuru de kaiba muso yo amisu ala mbabi ami igadomini foli kala fa be kai munu yeke be fola munu yeke tari fola ya obene ulala ay ya fakra ne ma choma kolonde mema sa juma bara obri ma sa mun to karinye Fatima konata abarika ti ala madam musari iye selection nana si jola ura dena selection bara ame si jo kono la selection niye warigada mbe arajo kaizeni imbarikada arajo kaizeni wala integuma kaiba musolo yo onteguma wala integuma kwani la dama yo onteguma ay tegere ma fo majokuna majoko kale to kuma ni majoko mara ni ko fe esko kai est-ce majo ma be fo ba ako kale to kuma na kuma mara ni ko fe o maine Alisa ame foli belelwa di aw ma
an bɛ taa ɲɛfɛ maa fɛn fɛn bɛ EITV jabaranin lajɛ an bɛ foli ni tanuni di u bɛɛ lajɛlen ma maa minnu ka dɛmɛ y'a to ni jamukan in sera ka ɲɛnamaya an minnu ka foli kɛ ni olu tun tɛ an tun tɛ sigi nin kɛnɛ in kan a maa dɛmɛbaga fɔlɔfɔlɔ o ye Bafin O ye a ye tigɛrɛba fɔ Bafin O kunna ale bɛ ji mun dilan ji sɛgɛsɛgɛlen don ji mun don kɔlɔlɔ tɛ a la a b'a ka ji bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ k'a bila sugu la u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bɛnkunda ma yan nin nɔ o mana tɛmɛ ka bɔ yen nin nɔ an bɛ taa Amdi Ayidara la Amdi boutique ale fana ye fini feerelaba ye Kayi sugu kɔnɔna la ale de ye ne labɛn ka tila ka mɔgɔ 4 fara ne kan an maa 5 ale de y'an bɛɛ lajɛlen habillé an bɛ don min na i ko bi a fana bɛ promo ba la musow lafiyali kama Kayi kɔnɔ yan promo tun kan ka ban mais a ko k'a bɛ to sen na fo ka taa fɔ sali sera sɔngɔ dama tɛmɛ diya la donc bɛɛ lajɛlen ka boli ka se Amdi boutique kɔnɔna la maa min y'a kala sa ne ma pare ya yɔrɔ ne pare la ayiwa ne yɛrɛ balimakɛ de y'a kala n'i bɛ fɛ ka atelier so ɲini n'i ko Zi création dɔrɔn u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ plateau ma ale yɛrɛ ye Amadu Jara ye an ka jɛ ka tɛgɛrɛba fɔ ne yɛrɛ balimakɛ kunna o kɔfɛ sa an bɛ Basolo design an bɛ ale fana fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ka dɛmɛ la k'a ni ce a ka dɛmɛ la o kɔfɛ sa dɛmɛ yɛrɛ belebeleba an ka tɛgɛrɛba fɔ ale kunna fɔlɔ sɔnni k'ale yɛrɛ tɔgɔ fɔ fɔlɔ ale ye monsieur Seydou Berté ye ni o ye an ka parrain chambre de commerce Sekal don an ka tɛgɛrɛ belebeleba fɔ a kunna monsieur le parrain i ni ce i ka dɛmɛ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nin nɔ boisson in dira aw ma ou bien aw ma ni boisson in fana ye boisson blue énergie ale fana ye an dɛmɛ jamukan in kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi a caman bɛ sɔrɔ an fɛ ka yan nɔ an ka jɛ ka tɛgɛrɛba fɔ u fana kunna ayiwa an bɛ taa ni an ka ɲininkaliw ye madame Traoré an bɛ taa ni an ka ɲininkaliw ye d'accord komi i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ Kayi yan nɔ de an bɛ fɛ ka ni ɲininkali in tɛnku i la yala an bɛ don min na i ko bi Kayi kɔnɔ yan nɔ muso bɛ se ka transformation k'i ka baara ye ka fɛn sɔrɔ a la Kayi yan si oui i bɛ se k'i ka sekɛrɛ dɔɔni fɔ an ye walasa k'an balimamusow dɛmɛ oui bien sûr ka transformation kɛ Kayi yan ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la c'est vraiment possible hein min ka gɛlɛn baara o baara n'i b'a kɛ a laɲininen don i ka gɛrɛ a dɔnbaga la parce que fɛn bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na bi o ye dɔnni de ye parce que baara la mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u b'u fili baara kan ka sɔrɔ a dɔnni t'u la bon olu bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ a la cogo min na o ka gɛlɛn par exemple ni i bɛ fɛ ka bayɛlɛmali kɛ donc bayɛlɛmali tɛ taa dɔnni minnu kɔ il faut que i k'a essayer k'o dɔnniw de ɲini i ye wari bɔ ka dɔnni san o i yɛrɛ kalan dɔnni na réseaux sociaux kan o donc i gɛrɛla dɔ de la i ye baara k'a tigi bolo fu a ye dɔnni d'i ma o l'essentiel quand même c'est que kunkolo de b'a to transformation bɛ ɲɛ dɔnni min bɛ kunkolo kɔnɔ o de bɛ taga n'i ye ɲɛfɛ donc a dannen don o de la donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ toujours n'u bɛ bayɛlɛmali kɛ n'u bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ dɔ bɛ fɛn kɛ dɔrɔn par plaisir mɔgɔ dɔw bɛ yen hali mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen u ka feere dɔrɔn u b'a kɛ pour que u kana sigi mais ani mɔgɔ min bɛ fɛ ka feere kɛ ka fɛn sɔrɔ a la ka kɛ fɛn ye a la u ka feere kɛcogo tɛ kelen ye donc an b'a ɲini mɔgɔ minnu a ka d'u ye ka fɛn sɔrɔ transformation na u k'a essayer ka centre de formation approché min bɛ se k'u former transformation na ne bɛ se k'o de fɔ. ok o diyara n ye aw tɛ tɛgɛrɛni fɔ o la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa madame Traoré halisa an bɛ fɛ k'a dɔn nin baara in yɛrɛ kɔnɔna la e ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a kɔnɔ. baara kɔni gɛlɛya tan tɛ dɛ kuma ma nɔgɔn n'i bɛ baara o baara daminɛ surtout le début de toute chose est difficile baara o baara n'i bɛna daminɛ gɛlɛya b'a la mais ne kɔni bolo n'i bɛ fɛ ka baara fɛn fɛn kɛ baara kanu i ka sɔrɔ ka kɛ n'i ye baara fɛn fɛn kanu a tɔɔrɔ bɛ kun i la quoi
sinon transformation filɛ a ka gɛlɛn mais n'i y'a kanu a bɛ caman bɔ gɛlɛya la problème d'emballage bɛ yen Mali la i ka fɛn dilan cogo cogo i b'a kɛ bidon min kɔnɔ wagati dɔ bɛ kɛ u b'a fɔ ko ni bidon tɛ sɔrɔ an bɛ obligé an bɛ bidon wɛrɛ ɲini u b'a fɔ k'o fana tɛ yen donc o ye problème gɛlɛmanba de i ye fɛn dilan k'a ɲɛ cogo cogo a kan ka kɛ minɛn min kɔnɔ n'o tɛ sɔrɔ sur le marché c'est un problème o de tun y'a to Saba yɛrɛ ma se ka lancer comme il le faut parce que ne ka emballage kun dépendait do Bamako de la mais présentement Dieu merci n ye opportunité dɔw sɔrɔ n ka emballage bɛ bɔ Chine de sisan ka na donc o kosɔn an bɛna se k'an ka produit dilan ka caya Kayi kɔnɔ ani Kayi kɔ kan. Kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ ko Kayi chance sɔrɔ ka Saba sɔrɔ a fɛ yen nɔ. Tout à fait. An b'i yɛrɛ fo o la. D'accord. Mais yala o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ a delila ka jigin Saba kunna ni problème ninnu bɛɛ nalen qu'est-ce que ne tɛ nin baara in na jɔ wa o delila ka na i kunna. Bon n y'o de fɔ n ka baara kɔnɔ bamananw b'a fɔ ko kanu mana fɛn fɛn faga k'a ma dufa n'i ye fɛn kanu dɔrɔn i bɛ taa de kɔfilɛ t'a la ne ka baara la décision de bɛ ne na je suis très déterminé Saba bɛ kɛ industrie dans les jours à venir sur ce en aucun cas je ne pense pas abandonner à qui que ce soit o ye n ka laɲini malgré les difficultés je supporte à cœur vaillant rien n'est impossible ni fɛn ka di ye dɔrɔn a banna ok. O diyara an ye halisa an bɛ taa ɲɛfɛ waati jumɛn yɛrɛ la i ka baara in daminɛ ka se bi ma waati jumɛn de kɛra e ka moment de fierté e yɛrɛ ko ko sisan kɔni alhamdulillah. La ko wagati jumɛn kɛra ne ka moment de fierté ye wagati jumɛn de kɛra ne yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ko n ka baara in n ka sɔn a ye i disi gosi n'a ye waati min yɛrɛ disi gosi n'a ye o kɛra wagati 2 ye o wagati fɔlɔfɔlɔ kɛra don min na ministre de l'entrepreneuriat de l'emploi professionnel nana Bakari Doumbia APJ coordinateur régional ye ne wele à l'époque c'était Malik il était accompagné par le directeur régional de l'ANP Bagayoko et le directeur régional du FAPA Touré donc olu autorité ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka yɔrɔ la don min na les services techniques de l'État u taara ne ka yɔrɔ présenté ministre la don min na ni ministre taara Saba production visiter k'an ka produit minɛ a tɛgɛ la ne ni ministre k'an sigi ka kuma o don ne y'a dɔn k'a fɔ ko n ka nin baara in ko Mali ko de don mɔgɔ ko tɛ donc o kɛra n ka moment de fierté fɔlɔfɔlɔ ye maintenant n ka moment de fierté du filanan kɛra quand j'ai été à Bamako ni u ye prix de l'entrepreneuriat féminin kɛ j'ai eu le meilleur prix le prix de l'assurance professionnelle donc n y'o ta don min na hôtel Azalaï la o don fana kɛra moment de fierté ba ye n bolo k'a jira n na k'a fɔ n ka baara in ka ɲi donc avec le temps ne ye n jija n bɛ se ka industrie créer Mali la yan ka usine créer Kayi kɔnɔ yan ni Ala sɔnna a ma. Ala k'o don yira an na. Halisa Yayi TV filɛbagaw an b'aw ladɔnniya ko aw bɛ aw ka jamukan min kɔnɔna la o de ye musow ka bugu ye jamukan in a dabɔlen bɛ an balima muso la ka cɛsirilenw kama muso dɔkɛlaw kama muso minnu ma sɔn da ka sunɔgɔ ma muso minnu ko k'olu bɛ wuli ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye muso minnu y'a dɔn fana k'a fɔ k'olu ka dɔ kɛ nafa bɛ se ka se u ka du ma a nafa bɛ se ka se u ka dugu ma komi i n'a fɔ a nafa bɛ se ka se u ka jamana ma cogo min na halisa an bɛ muso dɔkɛla bɛɛ lajɛlen fo an ka tigɛrɛ fɔ an yɛrɛ kunnasaw la. Walasa ka dɔ fara jamukan nisɔndiya kan halisa an bɛ wele bila an ka comédien di aw dɔw ma ni o ye Royal Comédie do k'u ka na. Laila bi kamanagan bɛ ne la koyi n'a fɔra fɛn o fɛn an muso ni den kɔɲɔ bɛ bɔ an muso fɛn bɛɛ ko an muso i jɔ ne ka n terimuso wele fɔlɔ allo. Wallahi Amine kamana gane no bi koyi e fana y'a naligo kuma mɛn a bana ne yɛrɛ kun bɛ k'e wele o ko de la an cɛ m'a fɔ ko n'a nana ka bɔ SRL la k'a bɛna di dɔ ma ne yɛrɛ t'a dɔn o cɛ in ye faama de ye wa fantan de don wa ne yɛrɛ t'o cɛ in suguya dɔn ayi ne kun mago bɛ pari de la tɛgɛrɛ ni wa ayi o wari ka dɔgɔ o tɛ nafa ɲa ne ye. Ayi o fana tɛ dimasini tɛ
lɛnini fana tɛ sa an bɛ 60 pari min na ne kan b'o de ma ɔhɔn o pari in dɛ ne mago b'o yɛrɛ de la a bɛ sɔrɔ i dan ka nin fɔ ne ne kɔni ye ko in bɛɛ to Ala bolo parce que furu ye Ala ta de a mana ɲa cogo cogo an ka jɛ k'a di Ala ma k'an bɛn. I ya kuma min fɔ i fɛ ko Mamɛdi i ya kuma o kuma fɔ n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn i tɛ k'i jɔ ko n tɛrini ni min tɛ n kɔrɔ nin ye sisan muso filɛ nin ye a bɛ ye a taama bila ko dɔrɔn pari nin dɛ tɛgɛrɛ nin dɛ awɔ an b'a o tɛgɛrɛnin ta tuma min a bɛ sɔrɔ n'a jɔ k'a b'a cɛw ka du mara i kalen ka tɛ ne denmusonin kelen min bɛ sanfɛ ko n'o nana k'i b'o di diɲɛ cɛ ma o tɛ kɛ yan n kɔni b'a dɔn maa mɔgɔ ma se i nɔfɛ ne ka so yan ko tɛgɛrɛnin walayi maa tigɛ tigɛ fɔ a dan awɔ ne de y'a fɔ ne denmusonin kelen anw bamananw ka laada la anw m'an denmuso di furu la de awɔ cɛ min ye silamɛ ye a bɛ Ala sariya bato a bato cogo ɲuman na Bonjour. I b'a dɔn e filɛ de e ye jamakala mun ye i bɛ bila i jatigi ɲɛfɛ de i bɛ na yan de na yan i b'a dɔn an nana muso ɲini de la e de kan k'a expliquer ou bien voilà bonjour ça va mosikɛ e delila ka ne kalan ko kuma mɛ e bɛ nin jɔ ko bonjour ne bɛ bonjour mɛn wa ayi i bɛ nin de lamɛn sa nin de bɛ ne ɲɛfɛ salamu alaikum nin bɛ ka mun fɔ de ayi sisan kɔni mosikɛ e bɛ ka nin bila i ɲɛfɛ ka na n'a bɛ mun fɔ de fɛ yan voilà i b'a dɔn n'a yan fɔlɔ n'a yan i ɲinɛna fɛn dɔ kɔ dɛ i b'a dɔn ne ka wolosɛbɛn jɛlen tɛ u ɲinɛna ka jɛgɛtɛmɛrɛ k'a la dɛ voilà ni furuko kuma fɔra dɔrɔn n'u ko ko ka na ni wolosɛbɛn i b'i bolo biri o yɔrɔ la a banna i b'a dɔn Koniba an dun ye den ka kuma kɛ i m'a fɔ ko i denmuso bɛ nalen wa mosikɛ ne kun t'a dɔn ko e ta tiɲɛna ka se nin ma k'a da tiɲɛ nin tɛ ɲɛnamaw bolotɔ ye su la e datigitɔ e ka bugu bila i ɲɛ ka na k'i bɛ nin ka furuko ɲɛnabɔ ayi o kuma ti mosikɛ mosikɛ a disi bɛ k'a dimi n'a bɛ k'a bolo de kɛ tan a disi bɛ k'a dimi de wa i bɛ ka kuma de dabiri sa n y'a f'i ye n k'i denmuso ka ko de don a ko muso de ne denmuso kelen wa voilà mosikɛ n'o de f'i ye ne ni kun bɛnna ne denmuso ko la ko n m'a d'i ma dɛ nka fɔ ka diɲɛ wuli ne denmuso tɛ d'e ma tuguni n'i ye ne denmuso ditɔ ye e ma fɔ ne kɔni ma su n'i yɛrɛ ba taara maalankolon ye ka bubu bila i ɲɛ ka na ko ne ka n denmuso di e ma maa min yɛrɛ tɛ ka se ka hali fɛn min ɲɛfɔ mun ye de dasiga ne ka ɲamakalaya o de an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la malekum fada o tuma nɛnkala fila de bɛ nin da kɔnɔ wa ne yɛrɛ kɔni dabari banna e de n'a mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ se mɔgɔ ma yan du falen jama la datan t'a la a bɛɛ data mɔgɔ si tɛ kuma a ko b'i bolo ye tan ka baro man di ne jatigikɛ yaro tobiya Dewa, dia cuma tumia iwa semare tumia. Murah fo tumia ni. Ijo, ko ka wulubaw kun ci mɔgɔ boli mu daminɛ ye ku kɔrɔta o laban t'i ku bɔgɔti ye mɔgɔ min donnen do wulu kun ci la o ka tilela fana n'a surafana ta kɛ wulu ye ne kɔni ma dɔwɛrɛ fɔ ne den tɛ di wulu sogodunna ma dɛ wari ko tɛ yan ne den tɛ di wulu sogodunna ma Jeliba,
ma bila yɛrɛ mɛ ko kelen bɛ ka fɔ diɲɛ kɔnɔ o ye tɔɔrɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ ne ka wuluko kuma ne tɛ fɛ a ka fɔ Fasi fɛ ne ye wulu faga don min na ka daminɛ Kaya ne tun bɛ wulu sogo dun mɔgɔw tun bɛ kuma bɛɛ fɔ mais ça a taara fan bɛɛ fɛ Yaye TV a promotion kɛ Kayi TV a promotion kɛ e bɛ wɛrɛ dɔ fɛ ninnu bɛɛ de ka promotion kɛ wulu kunkolo la Kayi président man bɛ yen ko fa sera wulu kunkolo dɔ kɛra e ka wowoti la sa wulu ka wowoti yɛrɛ de tɛ ban a jɔlen lajɛ ko wulu sɔni dɔrɔn kukala bɛ bɔ la e yɛrɛ ni wulu ye ɲɛna yɛrɛ bɔlen don ne denmuso bɛ taa mun kɛ e fɛ yen. e yɛrɛ kuma bɔ ko wulu mɛlɛ wulu ko bɛ ne ka so yan. a ka yan ka taa wulu ka wowoti a laban ye kini ye na ka taa wulu ni hadamaden tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan. n ko n tɛ dɔwɛrɛ dɔn a ma fɔ ni muso nin kelen ti ɲa i bolo ma se ne muso ma min baara dɛ. i ka na n ka taa wulu ka wowoti laban ye kini ye. wulu hakili de bɛ nin na wulu hakili de bɛ nin na. Exclusive from NigerTalkBack.com. DJ YK Mule. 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 Aga tigara fa Royal Comedy kuna. Usite kuma deme se ka di olu ma cogo di. Akoma no alisa an bɛ taa ɲɛfɛ an yɛrɛ bara ɲɔgɔn dɔw bɛ kɛnɛ kan yan ani ne faw n'u fa ne a ye tigɛrɛ ba fa kunna Basiru Kanute bɛ yan tonton Bas an bɛ foli belebeleba di aw fana ma ka se chef kulu ma nin bɛ o kɔfɛ sa an sifinw ka ɲɛmaa bɛ yan ni nɔ ni o ye conseil communal de la jeunesse président ye an ka tɛgɛrɛ fɔ monsieur Lassana Tamura kunna halisa an bɛ taa ɲɛfɛ madame Tarawele n'a fɔra bi k'e ka conseil di bi musow ma baara in yɛrɛ kan a bɛ se ka kɛ i da donna la mais conseil spécial k'o di musow ma bi e bɛ se ka mun de fɔ o ye halisa. Ok, o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Ne bɛ se ka conseil min di musow ma n bɛ fɛ musow k'a dɔn k'a fɔ ko baara lankolon tɛ yen i bɛ ka fɛn fɛn kɛ baara de don et puis souvent musow ka baara choisili parce que dɔ bɛ yen a bɛ furu ka sɔrɔ a bɛ baara la bon dɔ fana bɛ yen nɔ o bɛ furu de o bɛ sɔrɔ ka baara sɔrɔ il faut que musow ka choix kɛ baara la n'i bɛ furu kɔnɔ i n'i cɛ ka bɛn baara kan i b'i hakilila ta di cɛ ma i bɛ taa sɔrɔ a b'a fɔ awɔ taa ni nin baara in ye komi n'a fɔ cɛ fana bɛ se k'a fɔ ayi kana nin baara in kɛ mais nin baara in kɛ mais a bɛ dɔw ɲɛna ko n'i ma bɔ sɔgɔma ka taa bureau la ka segin k'i tɛ baara la alors que muso bɛ se ka fɛn sɔrɔ baara bɛɛ lajɛlen na n bɛ exemple ta filaninba mana fɔ sisan k'a bɛ pate jiran da la k'a feere i bɛ taa sɔrɔ a cɛ tɛ sɔn parce que a bɛ siran denmisɛnnin ninnu kana jeni mais a bɛ digi a la mais i bɛ taa sɔrɔ ale ka baara bɛ se ka kɛ a bɛ safinɛw de ta ou bien a bɛ furannaw de ta a bɛ se k'olu feere o wagati kɔnɔna na peut-être ni denmisɛnninw kɔrɔbayara a bɛ baara in waleya kuma lasurunya la dɔrɔn musow k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka b'u ka zone de confort kɔnɔ diyagosa tɛ i ka taa kalo sara baara kɛ sɔgɔmada fɛ i mana baaraw fɛn fɛn entreprendre n'i y'a ɲɛɲini i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la o ye ne ka faamu ye. Tiɲɛ don a ye tɛgɛrɛ ba fa kunna o la ko baara o baara ka di ye n'i y'a minɛ ni sɛbɛ ye a ka ca ala fɛ taɲɛ bɛ o ko la dɔɔni sisan an bɛna question di an ka public ma mais sɔni o cɛ Shaba yɛrɛ mago bɛ mun de la bi walasa k'a ka entreprise yɛrɛ bonya ka taa fɛ. Ok, o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'i ko Shaba mago bɛ jumɛn de la o question diyara n ye o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛmɛ kɔ komi dɛmɛ sugu ka ca dɛmɛ bɛɛ tɛ wari ye dɛmɛ accompagnement bɛ yen ka formation kɛ Shaba kunna komi n'a fɔ dɛmɛ fana bɛ yen toujours ka équipement di ka matériel san komi dɛmɛ bɛ yen tuguni financièrement ka wari di
Shaba ka se ka dɔ fara ka productivité kan parce que bi misali la an bɛ yɔrɔ min na ne bɛ se k'a fɔ n ka demande ka bon ni n ka offre ye mɔgɔ min bɛ n ka produit fɛ bi o ka ca wari min bɛ bolo la an bɛ produit de dilan k'a bila ka taga n'o wari nana kuma min an bɛ sɔrɔ ka dɔ wɛrɛ dilan k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma mais n'a ka sɔrɔ matériel ɲɛnamaw b'i bolo donc i bɛ se ka 100 litres dilan tile 2 donc o bɛ se ka baaraw nɔgɔya ou bien wari b'i bolo i bɛ se k'i munumunu wari la wari fond de roulement b'i la i bɛ se ka juru don dɔw la en attendant k'olu ko sara o b'a sɔrɔ i ye dɔ wɛrɛ feere donc Shaba mago bɛ accompagnement na n'an ye accompagnement sugu o sugu sɔrɔ a bɛ diya an ye kosɛbɛ pour que an ka baara ka se ka développer an ka kaye bɛɛ servi foronto la ani wirimugu inchallah. D'accord, an bɛ dugawu k'o la halisa Ala k'o dɛmɛw nɔgɔya. Amina ya mais Shaba ka i ka production bɛɛ lajɛlen la i ka produit jumɛn yɛrɛ de bɛ yen min bɛ consommer min ka di mɔgɔw yɛrɛ ye. Bon Shaba ka produit la ne ka foronto de bɛ consommer kosɛbɛ foronto bɛ consommer surtout foronto sɔsi a bɛ san kosɛbɛ a ka di mɔgɔw ye. D'accord, an bɛ ɲininkali to public bolo. Ok. Ni ɲininkali bɛ maa min fɛ ka tengu Shaba la. N bɛ charmant public n bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc o tɛmɛlen kɔfɛ peut-être contribution question. Oui. Voilà donc d'abord n ka foli fɔlɔ a bɛ taa Yayi TV mɔgɔw yɔrɔ la le fait que u ye hakilina sɔrɔ de mettre en lumière nos entrepreneurs c'est très important parce que qui parle aujourd'hui d'entreprise parle d'accompagnement, parle en tout cas de la lumière qu'on doit mettre sur l'entreprise. C'est très important. Pourquoi je le dis? Parce que d'abord, il y a une mission de la Chambre de commerce qui parle de l'appui aux entreprises. Et je pense que Ani Shaba Moro, en secret, a fait un fort. Mais tant nous fait Mourati Massé, à Teke. Sinon, je pense que le projet au Bambulo, que c'est Shaba Production, il y a 2 fois là. Au point qu'on a même fait des échanges en écriture entre nous, au Loubé en gestation. Voilà, comme à mes élections Fazoula, ni à la sonama, nous l'outemena, para mounou amnou bouloda, pour que Amseka Baranouin Kanignorontier. En fait, au Shaba Production Droy, ça c'est idem pour toutes les entreprises du Mali, hein, parce que la mission là, elle est destinée, c'est-à-dire aux appuis aux entreprises. Donc, une entreprise nouvellement née, elle a fortement besoin d'accompagnement. C'est tout à fait normal. L'accompagnement ne se résume pas seulement à l'argent. Donc, fin Tchamamba qu'on a là, il faut un renforcement des capacités. Ça, c'est très important aujourd'hui. Les entreprises ils sont confrontés à quel genre de problème? Au problème mouillé, à Datura là, ça c'est l'emballage. Ça compte beaucoup. Il y a des entrepreneurs qui sont Mali, Djamana Kono, Nantara, région qu'on a là. La plupart des cas, ils sont au Djamana Moro, ou banga entrepreneur qui a produit personne. Bolo danona après au clacata à yelma donc à courir qu'à emballage kono. Mais ni pour du produit qu'il tu as l'impression que c'est pas les mêmes produits parce que au on y est emballage niveau là. Est-ce que vous voyez? C'est très important. Donc au accompagne modèle c'est très important que en formation kana pour toutes les entreprises en tout cas de notre chère région. Ça y est, on a une mission doye. Namake on a failli à notre mission. Donc au thème qu'on fait entreprise bi surtout à Moussolama a vraiment embauché Mousso Tchesleon en bouffo parce que entreprise est gérée le manon Django à Moussolama. Donc vraiment embauché folie blébélé Mousso be sali qu'on a qu'à Foko tu as un esprit entrepreneurial embauché berfo même en dehors de la salle parce que après que Moro ba qu'on a là mais l'uma sali soro mais au cas d'ondron qu'à fo ko ni ala sonama comme on a fait comme na ni processus électoral ou bana on va d'aller nos belles gelene toutes les entreprises sans exception aucune akra Shaba ou akra entreprise ou ni émission mon fona be non ka fo kabe en fait entreprise ou ka limer pour que la codon vraiment au fond c'est qu'il y a un accompagnement doya akonna là on a fait comme entreprise Shaba dronte entreprise be wolé voilà donc émission fana ni ala sonama ambe tila se nyamroma wati wase ka ndeme surtout ni amuso lamando parce que tiaou se ku débrouiller ka fin chamake mais muso wati bela jeli olu mo be fin do la fait que juruma tonton surtout que ambition balé là ka foko akada ebi ni petite entreprise mbawlo ka fait industrie donc vraiment en bas fou là
Mais bon, comment la nyoro na comment kana quoi. Merci beaucoup. Merci monsieur le parrain. Anga tigere ba fon parrain kuna. Monsieur Ba. Bonsoir tout le monde. J'espère que vous allez bien. Moi, c'est Alpha Mamadouba, commerçant et entrepreneur. Donc, les gars, il y a un là. Follow me, il y a un nombre d'employés, mais il faut nabi bolo. Adorer n'y a encore. Est-ce que Ikabara devait qu'à au besoin de tes employés chamanini ou bien comme tout comme les entreprises maliennes, est-ce que employé qu'au problème de vie là ou bien il y a des moments chamanta ou bien business affaire de ma comment dire l'entreprise m'a boya cassé mo chamanta lima. Ok, question follow. Et question flana emi c'est concernant vu que il est musoé. Il y a quelque chose dit que c'est que furu en entreprise n'avait parce que nous sommes confrontés au problème là. Merci. Chero, ay tegere fakuna. Nga foli be jama bela jele ne tate ni c'est vraiment pour témoigner de ce que Chaba Production est capable de faire. Ne Ababou Bakar Djaraï, ne ONG Arrière Nyemroy, Chaba Production est un partenaire. Ami Baratamanga nyama fait nous surtout muso fanflay ambe baraka abe muso formé abe muso dama bu formé pour accompagner je pense que finalement bien non je pense à dama soma ben Chaba Production en dehors barak kalana be sola kosobe a fin foni foronto tiga urimo tiga de gland finalement bien amo be fo mais absolument abo beke ana de la barak ñon fait bela kay qu'on a même en dehors des cailles je pense qu'en plus de ça Chaba a cette capacité nous former pour motiver ça c'est quelque chose qui est extrêmement important il se mo kalambara la bara ñedo mais ni motivation tala geleya munu bena ka se ko lu be teme pour que ka se ka objectif atteint je pense que Tora Djedo et Chaba a cette capacité ni mo dama ka former ka bara ñedo yirala bara bi ñe ciom na ay emballage ko fin fort c'est une histoire, on a été confronté à un problème. Un moment formé, par exemple, avec des glands. Bébé, très chaud, peut-être 5 kilos, 10 kilos, qui n'a pas cette capacité d'acheter ça. Une fois, en discussion, il faut, mais on a emballagé de glands, emballagé de baquet, moi, je sais qu'à 100, moi, je sais qu'à 5 kilos, je sais qu'à 10 kilos, au lieu de ce qu'à 100 kilos, elle a réfléchi à emballage de proposer. Un kilo ça qui non demi-kilo ça qui non et je pense que un moment nous formera fait nous lui emballage adopté ou le chiffre d'affaires multiplié par 2 ou par 3 ça c'est quelque chose qui est extrêmement important et puis c'est calanque et puis c'est konya ira mola mais faire comme calan faire là comme motiver BTC là en tout cas moi quand même c'est vraiment pour encourager Chaba c'est une entreprise qui date de juste quelques années mais je pense qu'en termes de résultats c'est extrêmement important. Moi, je peux témoigner qu'aujourd'hui, il y a plus de 200 femmes avec qui Chaba a formé, qui sont aujourd'hui au Baraka Ouéré, Mounoumseka Nafanya Ouéré, ou Nafanya Maouéré, Mourobe Barala au boulot. Donc, je pense que ça, c'est quelque chose qui est extrêmement important pour une entreprise qui vient d'être créée. Et nous, il faut que Chaba Production accompagne. À la fois, tu as accompagné Beka Djijaoula, parce qu'une entreprise dirigée par une femme, qui à ce niveau avec un baram que je pense que accompagnement en tout cas nous on veut de former folie bla ITV parce que c'est également au fond une fenêtre d'améliorer ça va permettre à Chaba d'être connu par des personnes qui ne connaissaient pas l'entreprise à une grande échelle donc mais folie bla et voilà donc en quelque sorte merci beaucoup anga tigere ba fakuna abeniura antlena era la kansi era la ne fana tati question yi juste ne fana ta témoignage doni ani encouragement ni muso mun sigilen filɛ nin ye Mariam ne b'a dɔn mɔgɔ min don a dusukun ka ɲi kojugu hadamaden bɛɛ n'i ye hadamadenya ta bolo o bolo kan ni dusukun ɲuman tɛ hadamaden mun na a ma nɔgɔn i ka se yɔrɔ dɔ la donc o kosɔn ne bɛ se k'a ka ko caman témoigner
kabini a nana n'a ye nin fɛn in daminɛ a y'an ka mɔgɔ baden de former hali ne yɛrɛ ne b'a dɔn ne yɛrɛ ye entrepreneur ye mais ne tiga ni formation kɛ Mariam de bolo ani zi ninnu u ka zi ninnu an ka fɛngɛ minnu n'an b'u transformer k'o kɛ sirop ye n'o fana formation k'a bolo ani n ka mɔgɔ caman même gestion d'entreprise nin n'a bɛ na formation kɛ tuma bɛɛ a bɛ ne wele de ne bɛ n ka mɔgɔ hakɛ dɔw d'a ma a taari wari minɛ an na n'a ye wari minɛ tɔw la a tɛ wari minɛ anw na donc o bɛɛ ye fɛn dɔ de ye alors que ale ye wari ɲinina de anw fana ye wari ɲinina de ni mɔgɔ min dusukun man ɲi i tɛ se k'o kɛ donc a b'o kɛ ne y'a ye courage ba de b'a la ne yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ la de n ka tɔn kɔnɔ mais n'i ye se kɛ ne ye bi ni ne ye dɛmɛ sɔrɔ ne b'a di Mariam ma. Tɛgɛrɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ o la. K'a da a ŋaniya kan parce que n'a ye fɛn fɛn ko mɛn a bɛ ne wele Mama Bacili n'i ka mɔgɔw ma nin mɛn yan a ye taga ale sababuya kama anw bɔra fɛn caman kalama parce que fɛn très généralement fɛn dɔw bɛ na bɛɛ tɛ bɔ a kalama ɲɔgɔn fɛ mais ni an b'a kɛ ale ta in cogoya la bɛɛ bɛ se ka fɛn sɔrɔ o dun y'an ka problème ba ye ni fɛnw nana dɔrɔn n'a fɔra bɛɛ ye mɔgɔ ma arijɛgɛ b'a la o b'a sɔrɔ bɛɛ t'a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ donc ne kɔni vraiment comme Berthe y'a fɔ cogo min ni élection tɛmɛna ni dɛmɛ minnu bɛ chambre de commerce kɔnɔ il faut que chambre de commerce k'i ɲɛsin a ma han an sɛgɛnna entrepreneur musomanw yan nɔ ale ye emballage ko kuma min fɔ surtout wala o différence b'an ni extérieur mɔgɔ tɔw cɛ tout près Dakar yan nɔ u bɛ fasi dɔ bɔ anw ka produit la f'i dabali bɛ ban walayi ari Bamakɔ parce que tuma dɔw la sisan nɔ Bamakɔkaw y'a jate minɛ u b'u ka emballage bɔ Côte d'Ivoire ninnu na k'a nati donc Kayita ka gɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw kan sinon zi ninnu filɛ nin ye n'u transformer anw ka bouteille manama ninnu de b'an bolo an b'u k'a la alors que normalement zi ninnu kan ka 6 mois kɛ ka sɔrɔ fosi ma k'a la mais munna a tɛ se k'o k'anw bolo parce que a bɛ kɛ mun kɔnɔ c'est pas normal a ka k'a la a kan ka kɛ bouteille lama de kɔnɔ donc o bɛɛ b'a la emballage ko kɔni kelen bɛ k'an sɛgɛn vraiment mun b'a to an ka produit bɛ se ka taa kɔfɛ comme tɔw ta bɛ taa cogo min ni chambre de commerce y'an dɛmɛ o la a bɛ diya an ye kosɛbɛ hakɛto bɛ sali an ma. An ka tɛgɛrɛ fɔ. Jama dɔ la an tilenna yɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la. Amina amin. An bɛ Mariam an b'a fo ɲininkali min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin a ma o de an b'a fɛ k'a dɔn centre de formation in yɛrɛ bɛ quartier jumɛn na a bɛ sigilen yɔrɔ jumɛn ani yali centre in pɛrɛnnen don ka mɔgɔ former i kelen na walima centre in bɛ formation kɛ jamakulu de la hakɛto bɔ ka sɔlɛ la kosɛbɛ an ka tɛgɛrɛ fɔ tanta Idara kunna. Jama aw n'u la. Nse. Moi c'est Bassirou Kanouté, je suis animateur à la radio Kaizen. Nana, merci. Merci. Vraiment. Madame Traoré, merci bien. Invité ou an b'aw bɛɛ fo dɛmɛbagaw fɛn fɛn nana an b'a bɛɛ fo le parrain an ka foli ani tanuni b'a ye kosɛbɛ cɛsiri min b'a la yan nɔ dugu in kɔnɔ yan an b'a dɔn Chaba je crois que n k'a fɔ Madame Traoré o ka d'a ye ni Chaba ye Madame Traoré ɲininkali fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ n bɛ fɛ k'a dɔn entreprise, je crois que entreprise Chaba. Chaba, oui. Chaba. Voilà, bon, Chaba est fait mouiller, ko fa, ko ki sirnon do. Et be sirnon in wala wala anye wa adara iya da entreprise na. Bon. Et puis o kono kadi etu na iba njabo la ko. Bon flana e mouiller. O de en fait ya no ni bama elema e fin bama elema nunu. A chaman problème be na yoro do la. C'est-à-dire ne be fait ka don. Ani jama mun bɛ fɛ k'a dɔn i ka produit ninnu i b'u sɔrɔ yɔrɔ jumɛn k'a bamayɛlɛma foro de b'i bolo wa walima i bɛ taa fɛnw san sugu la de k'a bamayɛlɛma parce que an b'a ye bamayɛlɛmalikɛlaw caman bɛ yen u bɛ problème sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na u ka produit la u ka produit sɔrɔ cogo la. Tiɲɛ don. Donc ni ka sɔrɔ i bɛ taa san sugu la de k'a bamayɛlɛma walima foro de b'i bolo k'a bamayɛlɛma an bɛ fɛ a y'i ka ɲɛfɔli kɛ an y'o la. Bon nga ɲininkali sabanan ye fɛn min ye hakili la maa caman tɛmɛna an ɲɛ yan nɔ olu y'i da magara n'o ye emballage ko ye donc a y'aw cɛsiri o la kosɛbɛ parce que maaw bɛ fɛn cɛ ɲumanin de fɛ
Donc emballage ko la aw ka modification do la a bɛ se ka ɲɛ emballage bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Vraiment merci bien. Bonsoir. Merci Bassirou Kanouté. OK. Raison pour laquelle, voilà, je vais m'exprimer en français. Je m'appelle Noura Aïdara, enseignante dans une école privée. Moi, ma question est celle-ci. Je veux savoir si Chaba Production a la capacité d'orienter et de conseiller une personne qui veut créer sa propre marque, c'est-à-dire lui orienter dans ce qu'elle veut faire, en toute sincérité. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ne tɔgɔ Emmanuel Mamadou Jakite. Ne ye Chaba balimakɛ ye. Bon, après tous ces témoignages, ɲininkali kelen de bɛ yen. Sani n ko ɲininkali in kɛ, n bɛ fɛ ka fitinin fɔ Chaba la. Chaba, en réalité, c'est la constance. Depuis le lycée, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako, ka concours kɛ ɲɔgɔn fɛ, elle fait toujours partie des meilleurs. Elle fait toujours partie des meilleurs. Et elle a parlé de Kalimat aussi sur le plateau. À Kalimat, on a évolué ensemble. L'équipe de Chaba a été la première équipe et qui devait être employée par la société. Dieu merci, Chaba fut la première équipe. D'agent commercial, aujourd'hui elle est promotrice commerciale. Chaba a l'entrepreneuriat, je dirais, dans le sang. À Kadaïri, depuis que Amé lycée, université a Bekenyoron fait à Kadaïri et aujourd'hui, lui voir à Kaï, quitter Bamako, venir à Kaï, devenir la présidente des PME PMI de Kaï. Alhamdoulilah, je dirais que Chaba, toute la famille est fière de toi. Maintenant, on a demandé est-ce que Mousso Sega ni baranke ka fin sera là. Pour que nous je vais demander à ma soeur, Chaba ya damne kito condition jumena. Aujourd'hui, il y a chiffre d'affaires là. Ni be segal ni be a estimation fitin dama. Pour que mogo ni kuna siri mi sikilendo ou kuna foni nenga wuli ka boyan. Merci. C'est une question pertinente. Bonsoir tout le monde. Je m'appelle Amadi Koulibaly. Je suis comptable. Maintenant, j'ai au moins 3 questions pour Madame Traoré Chaba. La première question, c'est de savoir comment appelle-t-on, comment définir la transformation agroalimentaire. On parle de la transformation agroalimentaire, ça veut dire quoi concrètement? La deuxième question est comment savoir qu'une entreprise dérive ou commence à partir en faillite? Et comment savoir qu'une entreprise parte en faillite? Et quelles sont les solutions? Est-ce qu'il faut abandonner le projet ou bien il faut renouveler, voilà, donc les moyens qu'il faut? La troisième question, c'est de nous parler un peu, lorsque nous sommes entrepreneurs, ok. Oui, une fois que une entreprise commence à partir en faillite, comment le détecter le plus tôt possible? Bonsoir à tout le monde. Je me nomme Sekou Jakite et né entrepreneur. Nega bara nyeshine be bayelemel la no transformation agroalimentaire. Je suis le promoteur de Kabale no ye yaourouye ne be nono de bayelema kake yaourouye. Ninkene a organisera a jaranye kosebe ni an entrepreneur ka kenedi ni an entrepreneur nimba an la siwa. O temene fana ko fe tanuni kante mais remerciement candidat ani encouragement candidat ka ɲɛsi muso bɛɛ lajɛlen ma ka yir'u la k'a fɔ Chaba min filɛ nin ye exemplaire de don mɔgɔ min don ne b'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ an ye jɛ caman kɛ
ni entrepreneuriat bɛ ta bɔgɔ jalen de kɔnɔ tasuma kɔnɔ ne b'a fɔ ko Chaba y'o traverser ka se bi ma entrepreneuriat ye fɛn min ye a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn mais mɔgɔ minnu bɛ so ka ko gɛlɛn kun Chaba y'o dɔ ye ne b'o témoignage kɛ o tɛmɛnen fana kɔfɛ k'a ɲini jɛkulu o jɛkulu de bɛ yen n'a bɛ dɛmɛ lase entrepreneuriat ma u kana ɲina ni musoba in kɔ wallahi n bɛ kuma n dusukun de la Tanuni kan tɛ dɛ a bɛ baara kɛ cogoya min na n b'a dɔn ne yɛrɛ ye entrepreneur ye difficulté min b'a kɔnɔ ka entreprise gérer surtout Kayi yan difficulté min b'a kɔnɔ surtout bɛ ka kuma emballage ko min kan i n'a fɔ n bamuso kumana emballage min kan c'est l'un des problèmes majeurs dans l'entrepreneuriat précisément au Mali surtout Kayi yan an dafɛ jamana minnu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu u ka industrie avancelen don dɔɔni emballage kunda k'a fɔ ko manque de formation de bɛ mɔgɔw la ka se ka produit dilan k'a ɲɛ o tɛ dɛ formation bɛ di mɔgɔw ma Saba ye même formatrice de don mɔgɔ caman bɛ formatrice de don mais ka emballage sɔrɔ ka se ka k'u mɔgɔ tɔw niveau la o ye gɛlɛyaba ye nka n ko kuma ɲɛsinnen bɛ yen organisation minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔw dɛmɛ u ka jateminɛ entreprise minnu bɛ yan u ka se k'u kɔnkɔrɔma dɔn kosɛbɛ ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka se ka foli lase organisateur ma minnu ye nin ko in organiser ka foli lase IETV yɛrɛ ma nin ye hakili ɲumanba ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don an ka kow la n'an bɔra yen Ala k'an bɛɛ ɲuman lase so Ala k'an ka baaraw yiriwa assalamu alaikum. Ok, bonsoir tout le monde. Bonsoir. C'est Traoré Suleiman. Je suis le surveillant général à l'école Boubousso agro-pastoral de Kaindi. D'abord, mes tantes féliciter. En tant qu'une femme, ce n'est pas du tout facile. Entrepreneuriat, et surtout musoma. Vraiment. Donc, on a folie brûlée. Folie flana mba tuwala me ya itifu mɔgɔw fo ni initiative na hali sa wa dɔ fara nin kan wa caman fara nin kan parce que mɔgɔ caman kaselen bɛ grâce à ça u bɛ se ka bɔ dɛmɛ fɛnɛ mɔgɔw ka dɛmɛ ɲini cogo tɛ kelen ye mais à travers ça a ka ca Ala fɛ dɛmɛw bɛ se ka sɔrɔ question min bɛ ne bolo ka ɲininkali kɛ tanti la tanti aw bɛ sɛnɛkɛfɛn minnu i bɛ minnu bayɛlɛma yali i bɛ bio dɔrɔn baara kɛ ni bio dɔrɔn ou bien chimie b'a la. Si c'est le cas, i ka chimie ni ka bio a danfara ye jumɛn ye c'est-à-dire ni ye baara kɛ ni chimie ye ne bio bɛ se ka taa mun k'i bolo yali chimie fana bɛ se k'o tan k'i bolo la même ni emballage kan a danfara ye jumɛn ye ni fana n ka ɲininkali question laban ye min ye laɲini jumɛn b'e la nin bɛɛ kɔfɛ ka taa jamana yɛrɛ yɔrɔ n'i ka entreprise mana bonya laɲini jumɛn b'e la ka taa jamana yɔrɔ ani musow yɔrɔ comme ne tun bɛ retard la dɔɔni quoi donc c'était ça merci. Ok, merci beaucoup. An bɛ taa ni ɲininkaliw jaabi ye. Donc o kɔnɔna na an bɛna ɲininkali daminɛ monsieur Ba ka question na Ba ye ɲininkali kɛ yalima Chaba production ka personnel ka dɔgɔn mun de y'a to personnel ka dɔgɔn Ba n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn comme j'ai si bien dit Chaba ka je n'ai pas eu de problème d'écoulement ne bɛ se k'a fɔ n ka demande ka bon ni n ka offre ye n bɛ segin a kan tuguni se kɛr'i ye cogo cogo baara ka di ye cogo cogo ni fond t'i la i bɛ taa n'i ka moyen de bord de ye sinon n'i ye usine di Chaba ma bi n bɛ se k'a gérer si j'ai les moyens qu'il faut. Donc c'est ce qui fait que n b'a laɲini ni laɲini sɔrɔla a b'a to an bɛ se ka jeunes recruter an bɛ se ka musow recruter personnel bi caya ni Chaba bonyana. Ça c'est la première question. La deuxième question a ko vie familiale ni vie entrepreneuriale bɛ ka se ka a gérer cogo di o ti dɔwɛrɛ ye n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ yan ni ma ɲina n ko ni muso bi baara kɛ il faut le consentement de ton mari. Ne ka entrepreneuriat kun ka di n cɛ fana ye a fana a y'a laɲini kosɛbɛ n ka salariat to yen n ka kɛ entrepreneur ye a bɛ se ka accompagner o de la kosɛbɛ. Donc avec ça je peux dire que c'est lui-même le PDG de Chaba Production.
Voilà. Donc, après ça, ne ba dɔ ye ɲininkali kɛ a ko yalima Shaba bɛ yɔrɔ jumɛn ne ka entreprise filɛ n'i bɛ taga Sajola sira la pharmacie Nouvelle Vie Shaba production ka transformation kɛyɔrɔ gunnen don pharmacie na n ka centre de formation bɛ carré kɔnɔna na mais a bɛɛ bɛ immeuble kelen de la Shaba bɛ mɔgɔ kelen former comme si a bɛ se ka groupement former on bɛ se ka coopérative yɛrɛ former n y'o de fɔ groupement dɔ bɛ se ka kɛ n bɛ exemple ta lorsque j'étais à Ɲɔnɔ 400 femmes de tun bɛ ne ka mara kɔnɔ ne Shaba de y'u classé k'u kɛ 15 membres ye donc an y'a laɲini c'était l'entrepreneuriat féminin ni transformation tun bɛ kɛ an b'a fɔ mɔgɔ fila fila ka bɔ tɔnw na ka na an b'u dɛmɛ pour que u ka se ka baara ninnu waleya n'u tilala n'an ye transformation kɛ an bɛ produit dɔ di bɛɛ ma bɛɛ bɛ segin n'a ye ka taa i ka tɔn kɔnɔ bɛɛ bɛ segin ka taga feere c'est des stratégies i bɛ taa sɔrɔ bi o tɛ Kayi yan mɔgɔw yɛrɛ bɛ fɛn dilan u bɛ hami u b'a feere cogo di alors que technique ɲɛnamaw bɛ yen o de la n b'a fɔ toujours mɔgɔw k'a essayer ka dɔnni ɲini ni dɔ farala dɔnni kan dɔ bɛ fara sɔrɔ kan ok. An ye tɛgɛrɛ fɔ. Donc, ɲininkali nana tuguni pourquoi Shaba, n'est-ce pas? Ok, donc Emma y'a fɔ cogo min na. Le nom Shaba, c'est mon surnom. Ntɛnɛmuso, n fa tɛnɛmuso de tun ye Shaba ye. Donc, ale yɛrɛ tun bɛ n wele de Ba Shaba. Bon, à l'école, j'étais au lycée, j'étais la responsable de ma classe. Donc, Nembora, Bebendoni, Shaba Fanaye. À l'UG également, j'étais l'adjointe de ma classe. Moro Bendoni Shaba de. Nga ena fanana groupe de TD. Je suis adjointe de ma classe. Moro Bendoni Shaba de. Donc, ni Shaba menadron, Moro Badoni Moromiye. Donc, au kama j'ai voulu prendre le nom, car marque Shaba ici, qu'il est une bonne fois pour toutes. Voilà, c'est un peu ça. Ok, on continue. Et ɲininkali o kɔfɛ ɲininkali kɛra yalima matière première bi bɔ min au début c'était très difficile parce que au début système faamu foronto ko la misali la foronto ye fɛn min ale bi bɔ wagati kunkurunin de a tɛ sɔrɔ wagati min na o de ka ca ni samiya sera foronto tɛ se ka san ni nɛnɛ bɔra foronto tɛ se ka san donc au début n tun bɛ taa sugu de la n bɛ foronto san bon n nana ye sugu foronto sanni bɛ n sɛgɛn kosɛbɛ mun na kunna sini foronto kunun foronto bi foronto antillais marque antillais et puis avenir a bɛɛ de ɲagaminen don ɲɔgɔn na donc n nana danfara sɔrɔ k'a fɔ est-ce qu'il ne sera pas mieux n ka baara kɛ ni forotigiw ye walima sugu kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka forotigi dɔw ka foronto ta dɔrɔn a tɛ ɲagami n'a nana d'i ma n'i bɛ se k'a bɔrɛ di yan y a pas de souci mais n tɛ ɲagaminen san je sais pas si je me fais comprendre voilà donc Shaba bɛ baara kɛ ni coopérative ye foro bɛ minnu bolo comme n'a fɔ n ka forontotigi fana bɛ sugu kɔnɔ a bɛ n livrer foronto la ok dɔ ka ɲininkali bɛ yen tuguni emballage comme n y'o de fɔ il y a les problèmes d'emballage qui se posent au Mali. Wagati dɔw bɛ kɛ commande bɛ bonya an bolo kosɛbɛ mais i bɛ Bamako emballage tigi bɛɛ wele bɛɛ b'a fɔ k'a banna ni emballage tɛ yen dɔrɔn i bɛ jɔ tu es obligé i bɛ jɔ donc n yɛrɛ nana ye n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ pour que n bɛ se ka foronto di yɔrɔ caman na j'ai décidé ka n ye chance sɔrɔ k'an ka wari bila ka taa Chine. N ye emballage sɔrɔ yen même nin datugulan ninnu bɛɛ bɔra Chine de nin bidɔnnin filɛ nin ye i b'ale bisi a tɛ mankan bɔ mais bidɔn minnu b'an bolo Mali la yan olu ye nin bidɔn ninnu de ye olu jalen don donc problème d'emballage ye problème gɛlɛmanba de transformation na n'i ma rassuré emballage la i tɛ se ka feere kɛ ok. E tɛgɛrɛ fa kunna halisa. Pour la question de la dame
elle demande si Chaba peut coacher. C'est ça, une personne. Bien sûr, je peux dire que ça, c'est la consultation. Quand tu viens, tu t'exposes tes problèmes à Chaba. Je peux t'aider afin de choisir le métier dans lequel tu souhaites évoluer. Parce qu'il faut quand même choisir ce que tu veux. Donc, dans ces cas, tu ne vas pas travailler, mais tu vas jouer. Moi, j'aime la transformation, c'est un jeu pour moi. Donc, après, on va faire des analyses là-dessus, savoir comment tu vas exercer ce métier. Est-ce qu'il faut t'accompagner par la formation d'abord, ou si toutefois ça trouve que tu mènes déjà l'activité, donc ça sera un renforcement des capacités. Donc, je vais essayer de vous renforcer dans ce que vous menez. Satisfaite? OK. OK, la question de Emmanuel. D'accord. Emma, il y a une question de nous de fois kuma konnana Chaba a un problème de fond. Parce que ni seminti ni que ibu au barake dron abi gelea. Ni ye fond que Chaba labi, je peux vous dire sans risque de me tromper que je peux même faire 5 millions mensuels. Hein? Parce que la demande est supérieure à l'offre. Le piment, c'est un produit qui est aimé par ses consommateurs. Aka gelen du kono parce que les produits nous choisis avec beaucoup d'attention, avec beaucoup de concentration. Aka gelen du kono bi ko fronto ti du min kono. Ni ye wiri fana ta ka lajɛ. Aka gelen du kono bi demsen ti du min kono ko wiri ti se ka dilan ka di o demsenu ma. Mais c'est le fonds qui manque les moyens. Oui. Sur ces Chaba te se ka tɛmɛ 500 à 1 million kan mensuel là, chiffre d'affaires là. Te se ka tɛmɛ o kan. Voilà. Donc, nous bɔra yen. Donc, ko ka transformation définie a ye. Voilà. Et am se ka min fɔ, la transformation agroalimentaire, c'est l'industrie numéro 1 au monde. Diɲɛ kɔnɔ, ale de industrie fɔlɔ-fɔlɔ ye. An y'a ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw de la fɔlɔ, olu de bɛ fɛnw da k'a ja, ka tila k'a ta k'a susu k'a kɛ na la. Donc transformation tɛ dɔwɛrɛ ye. An bɛ wagati min na bi ni funteni bɔra ni sunkalo sera exemple la, foronto mɔgɔ si t'a jate. Minnu yɛrɛ b'a sɛnɛ, olu bɛ degun. Minnu b'a feere, olu bɛ degun. Mais Chaba est là en ce moment là pour que ka foronto ninnu ramasser o wagati la k'a transformer k'a bila. Après, il y a valeur ajoutée k'a la, il b'a dilan, il b'a kɛ bidon kɔnɔ, il b'a kɛ bouteille kɔnɔ. Wagati min na nɛnɛ bɛna bɔ, o b'a sɔrɔ foronto tɛ sur le marché. Ne yɛrɛ tun mana don sugu kɔnɔ, samiya ni nɛnɛ fɛ, o b'a fɔ Chaba sabali. An yɛrɛ tɛ ka foronto yɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ an ka naw la. Walima an tɛ ka se k'a sɔrɔ k'a di musow ma, u k'a feere, k'u ka nasɔngɔ dafa bɔ a la. An tɛ se k'a di ma, i k'a bayɛlɛma. Il faut reconnaître qu'il y a un moment pour k'a transformer. Et effectivement, il y a mis faut tirer de dos. Période d'obé a te bolike. Donc, wakati mina a be bolike. Transformation nana o de kama. Kadlan ka chaya ka sigi. Moko moko bala kuma mina niya duma obasa. C'est un peu ça. Je pense que entrepreneur nyo de fongo ni entrepreneur ka donc a fait ka fight là. Donning de do quoi. Et entrepreneuriat ka gɛlɛn, ça demande de l'excellence. N'an ka bɛ taa yɔrɔ dɔ fɛ. Parce que dans l'entrepreneuriat, il faut faire le sport pour que farikolo yɛrɛ ka lafiya. Et puis il faut faire beaucoup de lecture. I ka domaine kan surtout. A b'a to i b'i orienter, i bɛ fɛn caman faamu. Maintenant, n'i y'a mɛn i bɛ baara kɛ i ka kɛnɛ de, parce que baara la fight bɛ na ni sababu caman de ye. I bɛ taa sɔrɔ patron yɛrɛ ni kɛra banabaatɔ ye se ka baara kɛ o bɛ na ni fight ye comme n'a fɔ ni produit tɛ ka marché bilen a bɛ na ni fight ye mais n'a ka sɔrɔ dɔnni b'i la ou bien i wulila ka se mɔgɔ ma i ye dɔ fara i ka dɔnni kan a b'a permettre i k'a dɔn ne filɛ n kun bɛ foronto dilan au début an b'a kɛ bouteilles de kɔnɔ mais j'ai su que tôt ou tard ne ma fɛɛrɛ ɲini ka bidon ɲini dɔrɔn
Chaba risque de partir en faillite. Sur ce, je me suis engagé, battu pour que Kaseka Bidon soro, ka fronto ko olu kono. Ni y'a ye i ka produit dɔ bɛ yen a sanni bɛ ka sumaya i kan ka hakilila sɔrɔ ka ɲininkali kɛ ou bien k'a essayer k'a diversifier i bɛna ni produit kuraw ye sanni dɔ in sanga ka bin o ye ne ka faamuyali ye. Ok. A ye tɛgɛrɛ fa kunna. Dɔ ka ɲininkali bɔra kan il dit que a bɛ bubuso de la a ko Chaba bɛ bio de kɛ walima Chaba bɛ chimie de kɛ. Bon, Chaba bɛ chimie de kɛ parce que bio tɛ se mɔgɔw kɔrɔ Chaba bolo. Voilà, donc depuis sɛnɛ kɛyɔrɔ yɛrɛ chimie de bɛ yen même sugu kɔnɔ chimie de ka ca donc toujours an b'a essayer parce que chimie de bɛ yen ni funteni bɔra dɔrɔn a ji bɛ commencer k'a bɛ bɔ donc an bɛna dɛmɛ lase u ma ka transformer joona k'a di u ma. Bio kɛbaga man ca producteur kunda a man ca o kama an b'a nege minɛ ka don a kɔnɔ. La vision pour le Mali et les femmes. Chaba ka laɲini belebeleba ye n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ. Excusez. Ka d'an ye ka Chaba yɛlɛma ka kɛ industrie de ye dans les jours à venir ka industrie dilan Kayi yan nɔ pour que an bɛ se ka muso caman ta baara la Kayi kɔnɔ an bɛ se ka caman bɔ Kayi jeunesse ka chômage la parce que n'i ye usine dilan dugu kɔnɔ a b'a permettre mɔgɔ camanba de bɛ se ka baara kɛ o dugu kelen kɔnɔna na donc a bɛ kɛ sababu fana ye produit minnu bɛ importer ka na caman ka bɔ importation na o ye Chaba ka vision belebeleba ye. Donc, avec le sababu ye muso caman fana bɛ yen parce que un centre de formation comme je suis bien dit, Chaba a déjà un centre de formation professionnelle agréé. Donc, an bɛ jeunes former dɔw bɛ yen olu tilala ekɔli la u ma baara sɔrɔ an b'u former dans l'entrepreneuriat dɔw fana bɛ yen ko ekɔliw ma laban an b'u former dans l'entrepreneuriat cɛ minnu fana bɛ yen n'a ka d'u ye o musow ka kɛ entrepreneur de ye donc centre de formation in bɛ se ka olu fana former a b'a to Kayi muso caman bɛ yen u bɛ na lafiya ka sababu kɛ n'i ye formation suit i bɛ se ka baara kɛ i yɛrɛ ye pourvu que l'État n'est pas le pourvoyeur d'emploi État tɛ se ka baara di bɛɛ ma o de la entrepreneuriat promotion kan ka kɛ don o don ka don jeunes kun ma u ka wuli u ka formation kɛ pour que u yɛrɛ ka se k'u ka entreprise dayɛlɛ donc n bɛ se ka min fɔ Chaba kɔni nana pour que ka jamana dɛmɛ la valorisation de nos produits locaux an bɛ fɛn minnu sɛnɛ ka se ka valeur k'a la bi kɔni foronto ni wiri de b'an bolo mais don nataw la an bɛna produit wɛrɛw fara a kan inchallah. Je vous remercie. A ye tɛgɛrɛ b'a fɔ madame Tarawele kunna hakilila ɲininkali ninnu faamuna maa caman ye dɔ dɔn a ka ɲininkaliw la maa caman ni hakilina dɔ fana bɛ se ka bɔ yan ka taa so ko duman ni banbali ko o man di jamukan ale bɛ fɛ ka se a kuncɛmayɔrɔ ma halisa an bɛ an dɛmɛbagaw fo ko ɲunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ monsieur le parrain an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka o bafin fo ko Amdi Aidara fo ni ale fana ye bazin feerelaba ye an ma ɲina Basolo design kɔ fo ka taa se Amadu Jara ma ne yɛrɛ ka tailleur kɛ Bosson Blue ale représentant bɛ Kayi yan a ye kɛnɛ sɔrɔ ni o ye Modibo Tarawele ye an ka tigɛrɛ ba fa kunna Madame Tarawele kuma kuncɛ kuma la jamukan kɔnɔ k'a di i kanubagaw ma ani IATV yɛrɛ filɛbaga ani ka nin public sanuma in ma sɔnni an ka jamukan datugu. Ok, o diyara n ye n tɛ se ka kuma kuncɛ fiyewu ne ma Chaba équipe fo i y'a mɛn Chaba n fana jigi dalen don dɔw de kan minnu bɛ n ka baara kɛ n ye n'u bɛ n lamɛn su ani tile n b'u fo n b'u waleɲuman dɔn kɛnɛ in kan n bɛ n ka partenaire technique fo n teriw bɛ kɛnɛ kan u bɛ don o don baro n'a ma daminɛ ni forontoko ye a bɛ kɛ camancɛ la ou bien a bɛ laban ni Chaba ka production kuma dɔ ye. C'est normal. Donc au sens d'écoute n b'o fo
donc mɔgɔ fɛn fɛn déplacera ka se kɛnɛ in kan bi bɛɛ lajɛlen fo n bi bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn comme j'ai si bien dit dɛmɛ sugu ka ca Yayi TV filɛ k'an bila lumière la nin ka kɛ ko daminɛnen de ye a kana kɛ ko laban ye donc an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye et puis an b'a laɲini faso k'a essayer toujours ka ni émission ninnu organiser a bɛ kɛ sababu ye synergie d'action bɛna baaraw kɔnɔna na mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn gɛlɛya minnu bɛ wuli wuli dɔɔni dɔɔni donc o ye n ka laɲini belebeleba ye je remercie toute la salle ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye i ka so aw ni ce aw ni baraji a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ madame Tarawele kunna an bɛ nin public in bɛɛ lajɛlen fo komi i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn b'a min natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ halisa an b'aw hakili lajigin musow ka bugu ale grand public nin tun y'ale tako fɔlɔ ye an ka invité a bɛnna Chaba de ma ni ale ye madame Tarawele Mariam O Tangara ye a nana a ka expérience a nana o partager ani aw ni ɲɔgɔn cɛ an hakili la bi ta kɔ maa caman bɛ yen olu tun b'a fɛ ka don baara in na mais o sirannen don siran ne hakili la caman bɔr'o la faamu caman sɔrɔla a la don n'a nataw la a baarakɛbaga bɛna caya an b'o de fɔ n ko muso minnu bɛ yen n'u ma sɔn da ka sunɔgɔ ma muso minnu bɛ yen n'u ko ko dɔ kɛ de ka di u ye muso minnu y'a dɔn k'a fɔ k'u ka dɔ kɛ a nafa bɛ se ka s'u ka du ma komi i n'a fɔ dugu walima jamana ma ni olu wulila k'u cɛsiri olu ni dɛmɛ ka kan an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an balakaw bɛɛ lajɛlen an ye min sɔrɔ bi k'a yira u la musow ka bugu grand public ta ko fɔlɔ kɛnɛ kɔnɔna la ni madame Tarawele ye o de tun ye nin ye ni ala m'an ka jɔnyaw yira an na ni a ye waati wɛrɛw yira an na musow ka bugu ale grand public ta ko filanan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ fana kɔnɔna la an b'a fɔ ko ala ka se ni bɛɛ ɲuman ye so ko aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ